an ka mun kɛ tuguni min fɔ mun fɔ an ye sigi ka jɛɲɔgɔnya la adamadenya la jɛɲɔgɔnya fɛn fila bɛ n'o ta la dɔrɔn i bɛ bɔ a la fɔlɔfɔlɔ ɲɔgɔn bonya ye ani danaya donc n'o fɛn fila tɛ ko ko la nafa t'o la dɔw bɛ an ni si cɛ danaya bɛ yen ɲɔgɔn bonya bɛ yen donc u ka kan o foli ka bilairisu la donc an bɛ président Vladimir fo parce que ale de ka invitation sɔrɔ ni délégation bɛɛ siran di donc o hukumu kɔnɔna la an bɛ foli bila président Putin na jɛɲɔgɔnw na u ye invitation mun caman donc an ni irisi ka jɛɲɔgɔnya baara bɛ fɛn saba de kan n'i y'a jateminɛ a fɔlɔfɔlɔ o ye défense ni sécurité ani diplomatie ani développement donc n'i y'a ye Mali ni irisi ka jɛɲɔgɔnya yɛrɛ a ma daminɛ bi depuis président Modibo Keyita ka waati la a baara daminɛla waati dɔ na se a ko nana surusala mais ala barika transition selen a baara lakurayara tuguni ka fanga dira a ma donc hukumu kɔnɔna la an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ tun ye lakana hukumu kɔnɔna ye an ye baara daminɛ o kan donc n'i y'a jateminɛ bi lakana hukumu na baara caman kɛra an ni irisiw cɛ parce que gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min b'an ka jamana kan o gɛlɛya fɔlɔ fɛn jamana kun bɛ tilali sɛnɛ kan donc o de tun ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ye an ka jamana kan an ka jamana kun bɛ fɛ ka tila donc n'i y'a jateminɛ force étrangère min bɛ yen a tun bɛ taa ba 19 ani 500 MINUSMA tun ye ba 15 ye barika ni force tɔ tun bɛ taa ba 4 ani 500 la donc n'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o tun bɛ taa ba 19 ani 500 la donc n'i y'a ye san 10 ɲɔgɔn na fo ma se ka ɲɛnabɔ an ka bɛɛ jɔrɔlan kun ye fɛn fɔlɔ min bɛ kun jamana tila de o de tun bɛ sen kan bon hali bi o menace bɛ jamana kan dɛ fo ka taa fɔ mun kɛra o menace min kɛ an ka jamana kan ko fɔ an ka jamana tila donc o de fɛn fana an ka kɛlɛkɛ da ye quoi a kɛra Mali citoyen fɛn fɛn mɔgɔ min mana kɛ président mɔgɔ mana kɛ malien an man ka sɔn an ka jamana ka tila o menace bɛ ne sabula an ka jamana bɛ jamanaw dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni mun kɔntan o b'an sama n'a ye a kini bolo fɛ ni mun dimina o b'an sama n'a ɲuman bolo fɛ donc bɛɛ b'i ka nafa sɔrɔ ɲan ka jamana kan an ka jamana kɛ namura sogo ye donc o y'a to an kan ka bɔ kɔnɔ bi na donc n'i y'a jateminɛ an ye se ka jɛɲɔgɔnya la san 2 kɔnɔna la an sera an ka dugubaw bɛɛ minɛ parce que an ka laɲini fɔlɔfɔlɔ min ye parce que ni sécurité kɛ priorité de bɛ laɲiniw de bɛ yen laɲini 1 2 3 donc i bɛ lajɛ mun ka gɛlɛn fɔlɔ i bɛ baara k'o de kan donc an ka laɲini fɔlɔ min bɛ an ka jamana yɛrɛ ka kan bolo fɔlɔ donc n'i y'a jateminɛ bi na o duguba foyi tɛ bi na ko mun bɛ jatigɛ wale mɔgɔw bolo an ka sɔrɔsiw b'a bɛɛ la mais n'a taara gɛlɛyamisɛnninw bɛ yen o tɛ b'a la mais mun ka kan ka gɛlɛn fɔlɔ an ka jamana kana bɔsi an na donc ala barika la o ko bɛ sen na bon minɛnko fana la o ma dogo mɔgɔ si la minɛn caman ɲinina bon minɛn dɔw caman yɛrɛ mɔgɔ la mais dɔw ma yɛrɛ mɔgɔ la parce que dɔw tɛ yɛrɛ mɔgɔ la ni n'a a yɛrɛ don sera mɔgɔ yɛrɛ b'a dɔw yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ ma kuma quoi donc o ko bɛ donc diplomatie sira kan an ni irisi vraiment an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'i y'a ye MINUSMA ka tali la u tun bɛ fɛ ka droit de veto u tun bɛ fɛ ka a bali mais ala ni sika droit de veto barika la o ma se ka sira sɔrɔ donc o tun bɛ fɛ ka sanction fana renouveler Mali kan sika droit de veto fana to sanction ma se ka renouveler donc instance internationale la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'an kan ka voter u ye an bɛ voter u ye n'u fana kan ka voter u bɛ voter donc o jɛɲɔgɔnya baara vraiment o bɛ ka sira sɔrɔ donc mun ye développement sira ye a y'a jateminɛ depuis an nana san mun na 2023 an ye baara dɔ sigi sen kan mun ye énergie ko b'o la transport b'o la agriculture b'o la mine fana b'o la donc baara minnu daminɛla dɔw kuma bɛ sen na dɔw fana ma se ka daminɛ donc n'i y'a jateminɛ hali ka da usine d'affinage ma o baara o daminɛla ka dan centrale solaire fana o baaraw bɛ sen na a bɛɛ ma ban bon n'a ɲɔgɔnna caman ani commerce fana la blé ani blé an bɛ blé feere an ni ɲɔgɔn cɛ ani tajiw olu baaraw bɛ sen na o baara bɛɛ ma ban donc fɛn mun don nin b'a to an bɛɛ b'an ta sɔrɔ nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni binkani ye a bɛɛ bɛ taa sɔrɔ i ka sɔrɔ papier kɔnɔna la donc k'a fɔ an na o baara min bɛ sen na nafaba de b'a la hali k'a dan an n'u ka baara fɛn kɛ projet na bi na transfert de compétence bɛ yen n'u bɛna an dɛmɛ sɛnɛkɛ la o b'a fɔ k'an ka ɔkɔliden dɔw di kalanden dɔw di olu bɛ taa kalan kɛ donc n'i ye énergie ta dɔw kan ka na kalan kɛ énergie la
ni mine ta dɔ kana kalan kɛ mine na ni ye télécommunication satellite dɔw bɛɛ bourse bɛɛ prévoilen bɛ donc je pense que yan ka taa ni Bamakɔ n'a bɛ sɔrɔ aw la yan a ka nɔgɔ dɔrɔn k'a ta aw la yan parce que aw bɛ kan mɛn ka ban dɔw bɛ taga segin bali mais n'a ma sɔrɔ cɛ ma a bɛ taa ni Bamakɔ parce que concours de bɛ kɛ test bɛ kɛ ka meilleur ta minnu bɛna a kalan kɛ donc an bɛ ka fɛn kɛ ni dossier bi a bɛɛ transfert de compétence b'a la mun ye sɛnɛko ye mun ye énergie ko ye mun ye dugukolo ko kalanko ye mine transport chemin de fer a bɛɛ bourse dilen don san 4 bourse dilen don donc san o san mɔgɔ hakɛ dɔ bɛna kalan kɛ donc fo kana se satellite ma télécommunication bɛɛ bourse dilen don san o san ministre de l'enseignement supérieur lui-même il est là donc san o san mɔgɔ damadɔ dɔw la 10 dɔw la 15 olu bɛna kalan kɛ donc c'est pour vous dire que sisan tout b'aw de kunna sisan aw de b'aw jija parce que an bɛ ka kɛ mun de kama parce que chaque fois ka tugu mɔgɔ kɔ chaque fois ka gulon mɔgɔ la an bɛ ka bɔ o de kɔnɔ ani bɛ jɛɲɔgɔn kɛ mais n'a sera yɔrɔ dɔ ma an yɛrɛ b'an yɛrɛ ta donc tɛ se ka taa fo ka dɔnniya d'aw ma an bɛ ka degun caman sɔrɔ bi bi in na parce que a dɔnniya t'an na quoi donc dɔnniya t'i la a bɛ mɔgɔ min na i bɛ tugu a nɔfɛ bon n'o kɛra mɔgɔ ladiriman ye a b'a jɛ i bolo n'a ma kɛ mɔgɔ ladiriman ye a bɛ a sago k'i la a b'i kuma sulu a b'i lamɔli a b'i kɛ fɛn min ka d'a ye donc an bɛ ka bɔ o de kɔnɔ sisan bon komi an ni disi cɛ u jɛɲɔgɔn la an m'an diya ɲɔgɔn ye donc o de y'a to an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ sisan a bɛɛ la u b'a dɔnniya di donc o kɔrɔ k'a fɔ aw minnu bɛ kalan na yan n'a dɔnniya b'aw la n'aw ka branche don a ka nɔgɔ dilan kosɛbɛ bon n'aw t'a la mais a kɔni bɛ concours de don dɛ a tɛ fɔ ko kun ye président Neve ye o ni ministre o fɛn tɛ quoi donc concours de bɛ kɛ ministre de l'enseignement supérieur an bɛɛ de b'a su minnu bɛ kɛ maire olu bɛ ta olu bɛna kalan kɛ namara t'a la bilen o banna pewu voilà donc k'a fara transfert de compétence o nafaba de b'an kan bi na parce que nin baara bɛ ka ta hali ni ye sanuko ta an bɛ ka usine d'affinage min kɛ bi bi na a donna tan na donc u bɛna an dɛmɛ k'a jɔ u b'a dɔn mɔgɔ bɛ taa kalan kɛ donc a baara tɛ ban tuma sɔrɔ dɔw tilala kalan na ka ban a bɛɛ de bɛ ten an bɛ ka baara fɛn kɛ bi a bɛɛ bɛ ten donc o ye fɛn nafama fila ye an bɛ wari sɔrɔ an bɛ infrastructure sɔrɔ en même temps an bɛ dɔnniya sɔrɔ donc o ni fɔlɔfɔlɔ jɛ ninnu o tɛ kelen donc vraiment k'a fɔ n'an bɛ se ka jɛ dɔnniya de don ɲɔgɔn bonya don ani bɛɛ bɛ ka nafa sɔrɔ parce que a ma kɛ ɲɔgɔn webali ye donc ɲinan an de la ɲinan fana an seginna an ye comme projet ninnu filɛ nin ye a donna na bɔra ka ca voyage kelen t'a ɲɛ voyage fila t'a ɲɛ donc souvent wariko b'a la procédure ko b'a la donc o de y'a to a baara tɛ se ka kɛ yɔrɔnin kelen ka ban donc dɔw bɛ temps ta dɔw bɛ se ka san kelen ta dɔw bɛ san fila ta dɔw yɛrɛ bɛ se ka kalo kelen olu bɛ ɲinɛ a kɔ donc c'est pour k'a fɔ an na bi na ala barika la o jɛɲɔgɔnya a bɛ ka taa ɲɛ ala sɔnna waati natɔw la ko caman bɛna falen min b'a to an ka jamanadenw ka laɲini bɛ sabati an nana jamanadenw ka laɲini hukumu kɔnɔna la o don baara fana bɛ ka kɛ donc hali bi ka foli bila reçu ye dan tɛ foli mun na donc AESC créera 6 juillet 2024 an y'a créé Niamey donc AESC ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ tun ye sécurité de a b'a ye ni jamana saba bɛɛ tun ka jatigɛ wale mɔgɔ kɛlɛ mais an nana ye kɛlɛ min don a tɛ taa fo mɔgɔ fanga ka fara ɲɔgɔn kan bon ani Burukina an jamana saba bɛɛ ka degun ye kelen an ka réalité ye kelen bon an na jateminɛ fana janfa ka bɔ a jukɔrɔ ni u b'a fɔ ma jatigɛwale kɛlɛ yɛrɛ yɛrɛ quoi a janfa ka bon kojugu a tɛ se ka ɲafan fana ka fara ɲɔgɔn kan mun b'a to an bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na o de kɛra laɲini fɔlɔ-fɔlɔ ye donc mun b'a to an bɛ fara ɲɔgɔn kan jatigɛwale kɛlɛ parce que jatigɛwale mɔgɔw o tɛ yɔrɔ kelen t'u la quoi n'u nana di Burukina sini u bɛ taa Niger sini u bɛ taa Mali la u minnu tɛ tora dugu ni ɲɔgɔn cɛ donc a tun tɛ ɲɛ fo an ka fara ɲɔgɔn kan mais an fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya kɔnɔna la parce que a y'a sɔrɔ jamana bɛɛ la fanga yɛlɛmaw kɛra donc gɛlɛya tun bɛ déjà ka ban o de y'a to a ko a daminɛ tɛ se ka nɔgɔya cogo si la a bɛ na ni gɛlɛya ye donc o kɛra laɲini fɔlɔ-fɔlɔ ye bon kelen sisan an jateminɛ k'a fɔ ko i mana lakana kɛ cogo o cogo tant que jamana ma yiriwa a ka gɛlɛn bon tant que fana diplomatie la mɔgɔ tɛ ka kuma fɔ yɔrɔ wɛrɛ ka mɔgɔ wɛrɛw la faamuya kuma la a ka gɛlɛn donc o de y'a to an nana ni pilier fila wɛrɛ ye min ye diplomatie ani développement bon ni défense ta bi bi in na AES la baara caman kɛra parce que jatigɛwale mɔgɔw ka danga caman cira
u ka chef caman mun sara ka ca ni 70 bɔ ye mais jatigɛwale kɛlɛ sugu dɔ ye kɛlɛ labɛnnen de don diinɛko kɛlɛ tɛ quoi diinɛko kɛlɛ tɛ siyako kɛlɛ tɛ a kɛra politique kɛlɛ mais a bɛ bɔ mɔgɔ kelen ma ni ko politique kɛlɛ a kɛra instrument géopolitique de c'est-à-dire fɔlɔ n'i lajɛ i b'a fɔ ko c'est une nouvelle forme de la colonisation c'est-à-dire an bɛ yɛrɛmahɔrɔya kɛlɛ min kɛ fɔlɔ ni tubabuw nana o tun bɛ an bila jɔnyanfɛn mun na an ka fɛn bɛɛ minɛ an yɛrɛ t'an ta an don t'an ta an ka so t'an ta an ka foyi t'an ta donc indépendance nana sisan an sera don o taara bon o taatɔ sisan u ye fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ tuguni mun b'a to toujours an bɛ to ka mara kɔnɔ bon caman b'a fɔ ko accord coloniaux i bɛ se ka nin kɛ i bɛ se ka nin kɛ i bɛ se ka nin kɛ n'an ma sɔn o nɔ fana sigi sen kan donc sisan o fana karila sisan parce que an y'o bɛɛ ci ka bɔ a ye so ci ka bɔ yen maintenant mun bɛ sisan u ka laɲini bɛ sɔrɔ cogo di ni terrorisme de bɛ na ni jatigɛwale kɛlɛ o de k'u ka laɲini caman sabati sisan ne ko foyi t'a la depuis an b'a kuma fɔ mɔgɔw b'a a fɔ bunga dɔ a kelen ma mais bi bɛna bɛɛ b'a dɔn sisan ko jamana caman b'a kɔfɛ donc o laɲini min ye toujours c'est la même chose o bɛ fɛ ka an to jɔnya kelen de kɔnɔ hali bi quoi an ka sɔrɔ fɛnw t'an ka sɔrɔ yen mɔgɔ min ka di o de bɛ kɛ ministre ye mɔgɔ min ka di o de bɛ kɛ maire ye mɔgɔ min ka di o de bɛ kɛ ambassadeur ye an ka jamana tun b'o taabolo la donc sisan o de ko ɲagamina u bolo sisan nin fana forme wɛrɛ ye parce que jatigɛwale la n'i y'a jateminɛ bi-bi in na diinɛ ko don i bɛ se k'a fɔ Mali la ou Burkina ou Niger ko silamɛ tɛ yen i bɛ se k'o fɔ est ce que i bɛ se k'a fɔ ko misiri tɛ yen dugu dɔ yɛrɛ bɛ yen misiri ye ka ca ni hali ekɔliso ye n'est ce pas donc diinɛ jumɛn de b'a fɔ k'i ka mɔgɔw bali mɔgɔ min t'u dahirimɛ ɲini sɛnɛ dɔrɔn na diinɛ jumɛn de b'o fɔ diinɛ jumɛn b'a fɔ k'i ka kari jɔ i ka mɔgɔ ni ko tasuma b'u la diinɛ jumɛn b'a fɔ ka taa mɔgɔ muso gosi la kɛnɛ kan non n'est-ce pas diinɛ ko tɛ ok ni n ko siya kelen tɛ a ka sariyaw ta Mali la Niger ou Burkina ko silamɛ tɛ siya mun na a ka fɔ n na n'est-ce pas siya ko tɛ diinɛ ko tɛ c'est politique, c'est un instrument géopolitique actuellement. Qu'on veut ou pas, c'est un instrument géopolitique. C'est il faut que tu aies un cadre, il y a politique à qui n'a élément. Ça faut qu'il y ait, tu seras souverain. Tu vas protéger tes ressources et tu vas plus suivre les dictats. Je vous assure, 1 mois, 2 mois, tu vas voir les terroristes. Les terroristes aujourd'hui, c'est un instrument géopolitique. Et c'est fait pour déstabiliser les pays, pour atteindre leurs objectifs politiques, stratégiques, peu importe. N'a pas qu'on a vraiment clair, on se rend famille là, mais moi je ne vais pas profiter. Donc, si c'est 600, tu m'as dit bien que tu n'as pas. Ka sɔrɔ fɛnw tiɲɛna u ka fɛn bɛɛ tiɲɛna mais caman bɛ jamana kelen dɔrɔn de ye mais jamana caman de b'a kɔfɛ jamanaw ka intérêt yɛlɛmɛ ɲɔgɔn na de mais kelen de bɛ se ka a kunkolo bɔ c'est-à-dire là ça a cassé une dynamique par rapport au système de précaré ni an ka dugu ye ni ne ka yɔrɔ ye i tɛ se yɔrɔ la ni i mana ɲininka i tɛ se ka kuma ni dugu la den fɛ n'i ma kuma ne fɛ i tɛ se ka o dɛmɛ n'i ma tɛmɛ ne fɛ bon a ye so o de ye ban pewu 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 le système de port plume Nations Unies na fɛn fɛn bɛ k'an ka jamanaw tɔgɔ la faransi de tun b'a bɛɛ sɛbɛn nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan an tɛ ɲininka dɛ ministre des affaires étrangères filɛ nin il est là a bɛ sɛbɛn nin ne ma fɛn kɛ Mali la u b'a sɛbɛn nin o b'a sɔrɔ a bɛ voté a dira ma jɛ o de bɛ voté bon anw bɛɛ de ban pewu bon c'est pour que a ka faamuya an bɛ yɔrɔ min na quoi mɔgɔ min tigɛ parce que bɛɛ bɛ kɛ puissance de ye bila yɔrɔw la dɔw fana kɛlen k'an kɛ an ka jamana kɛ warilamura sugu ye o y'a to olu fana bɛ fanga sɔrɔ o de banna sisan pewu donc n'o kɛra sisan fanga tigiw la bilen est-ce que vous tous les Canadiens ils vont pas s'asseoir, ils vont nous combattre. Nous aussi on va les combattre, c'est comme ça.
il y a eu des regains de tension. Les attaques se sont multipliées un peu partout, dans les 3 pays. C'est pas anodin. Il y a des sponsors étatiques aujourd'hui qui soutiennent ces groupes armés terroristes, et sans démagogie. Et avec toutes sortes d'appuis. Jusqu'au drone kamikaze. Donc, il y a déterminé au Djamana Mununga, Nafasra Mali, Niger. Donc, nous devons dire que nous avons fait ça. Un chamantafo, vous connaissez comme propagande là. Il nous répète, il y a un brassin à Djamana chamantafo. Abu Djamana do. Bon, il y a des déterminés divina, et c'est un cercle de nous, Djamana chamaye, à l'entrée de Djamana do, Munumbe, que j'étais volé mon demain. Mais bébé tas killing. Tout le dunga. Bébé tas. Après, on a ko ndakala. Abisima, parce qu'on t'avait banto tard. Ça y avait banto tard. On va enseigner, mais avec ban. Nous demandons munga mo ou demain. Nous ne pouvons pas douter. Parce qu'aucune attention pour la veine. Nous continuons à nous demain. Donc, essayer au dynamique de casser vie. Donc, en même temps, on a fait ça, on a mis des affaires et on a mis des choses dans le monde. Des choses là. C'est pas que vous présentez la Confédération des gars qui pour le cadre. Non. On a fait référence à toutes les décisions. Sans faire que, on va se faire faire. Donc, il faut que quand on a la cana. Donc, la cana est une état, Jamna Yivaliko. Voilà tout, on a fait procédure donner d'amour là-bas. Nous sommes rencontrés pour que la Takassi Jamna Nonche, Mato, Kosara, Naboto Namon Nonche, Mato, Hanafasa, Bentrumina. Ndimana Bella, Nafloba Abekon. Bon, de voir quoi pour vous que les Boucle. Est-ce que Mou Sarabi, en fait, est-ce que Amekona? Mais regarde mon kuna, il est pour que il veut s'assurer. Il est pour que il te demande ce pardon. Il est pour que le Jahama Jigita. Est-ce que Jahama Jira Moba? Vous savez, quelle heure de gentil la moto qui place là-bas? Quelle heure de bi? C'est pas très pas, il veut savoir ça, mais il m'a qui place. Parce qu'au déchant, nous il est là. Il m'a dit Jola. Soyez pas que vous biquez d'autres sabots. Ainsi, vous le connaissez bien. Mais, après le bar et génocide, la dynamique de l'air se repose sur la jeunesse. Ça veut dire qu'il faudra décoloniser les mentalités. Parce que tant que vous êtes complexé, tant que vous avez peur de faire face à ces gens, ça n'ira pas. Ce n'est pas des diables, c'est des individus comme nous. Amsra Munakanga a fait Keleke. Anne visite à Genia, est-ce que Mangabala? Est-ce que Mangabala? C'est la même chose. Mais les Gouimla Keledi, il y a un boulot fond en quel joint. Oh, comment tu l'as dit? Tout sauf ça. Voilà, tout sauf ça. Ce combat-là, c'est le combat de la jeunesse. Et ce n'est pas un combat pour une année. Détrompez-vous, c'est pour une éternité. Il faut vous défendre. Il faut réclamer vos droits. Il faut défendre vos droits. Il faut défendre votre pays, votre nation. C'est le minimum qu'on vous demande. De quoi avez-vous peur? De quoi avez-vous peur? Moi, je ne sais pas. Tout ce comment se joue au niveau de la jeunesse. Nos grands-parents, nous accompagnent seulement. Ils font des bénédictions. Mais le risque là, c'est nous. Si vous avez peur de prendre le risque, je crois que mieux va abandonner le combat. Si vous avez peur de prendre le risque, mieux va abandonner le combat. Ça, on va déconstruire un système qui nous a été imposé pendant 60 ans. C'est de ce qu'il s'agit. On est contre personne, on se défend nous-mêmes. On veut qu'on soit respecté. On veut que nos autres aussi soient respectés. On n'a insulté personne, on n'a offensé personne.
Mais si on vous dit que non, si vous faites ça, les blancs vont vous tuer, les blancs vont vous faire ceci, cela, mais c'est tant pis pour vous. Mais de quoi vous avez peur? Il faut affronter ce combat, il faut faire ce combat-là. Dianatigɛ la ko dɔ bɛ fo dɔ de ka jɔ a kungo kɔrɔ i bɛ sege boli la n'i sera yɔrɔ la i bɛ jɔ quoi parce que i bɛ jɔ parce que i sɛgɛnna i bɛna sa quoi bon an sera an jɔyɔrɔ la sisan quoi ça an tɛ bouger bilen quoi ko gɛlɛn tɛ c'est une question de mentalité tout ce qui se passe aujourd'hui c'est une question d'état d'esprit c'est ni hakili ka fɛgɛn ni hakili fɛgɛra don o don i ka hadamadenya banni et tous ces jours là-bas effrayer les gens sont complexés, tout ça c'est l'état d'esprit. Tant que votre mental est faible, c'est-à-dire que vous n'êtes nulle part. Donc, un mental en acier. Ce combat, c'est la jeunesse. Donc, si les gens pensent que ça c'est le combat du président Tchani, c'est le combat du président Traoré, c'est le combat du président Bouta. Non, non, c'est pour l'éternité. Nous, on va commencer. Mais sur certains, d'autres doivent prendre la relève. C'est de ça qu'il s'agit. Donc, on va d'amener, avec les dames, on sait même ok. Mais, absolument, tu as des corps, où tu as placé la blé. Voilà. Morobina. Bon, ça c'est la jeunesse. Enfin, fait bien. On a fait qu'à quelle. Mais là, on a vu des silaos d'attaque mana. On a mal là, on a qu'à quelle. Donc, perga quelle. Niger, Burkina, perga quelle. Ça, on est contre personne. On défend seulement nos intérêts. On demande seulement de nous respecter, de respecter nos intérêts. Qu'est-ce qu'on a demandé? Qu'est-ce qu'on a demandé? Transition d'Amnélie, les situations vont faire un boursier. Donc, au boursier, au bas d'Ama, en ayant un projet, mon connu, énergie, nous faisons un boursier bout d'Ama. Donc, ça, il y a un boursier catégorie de faire des deux. Nous, nous, étudiants, nous, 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 faisons sur nous, maintenant, économie, nous faisons quand mais nous, nous, avons un projet. Ça veut dire, on au Kumun Konala, ou à Fogo, on nous formé, Sanungo au Kumuna, au boursier d'Ama. On nous formé énergie solaire, au Mouba d'Ama. On nous formé communication satellite, au Mouba d'Ama. On nous formé cheminée fer là, au Mouba d'Ama. Donc, on fait un boursier de bout d'Ama. Donc, il y a la thé, vraiment, le président Vladimir Poutine faut dans tes foules. Parce que Django la nia foni bouillante pour là, en indien, il veut dire quoi, on a fait là. Bon, on est ici à la barca là, on a bien bouillant. Doit bien, à la déli à la ka obékishi. On a naïrim comme à la déli à la ka, l'université sabati. Papa Kalanjala, Babel, mais fouille là. Si je me dis pas, vous n'avez pas à partir d'ici. Parce que Abel Kajamuna, à Manogo, parce que Amé Durano, on va dire non. Parce que nous avons beaucoup de parce que les poissons de la crème avec les images entières. Mais au Benata, Abo Abuka Jamani, Albika, Jaspra Befo, Tante Fulemuna. Dans français, Mika, Jamana don't deme, Amboke, parce que ma guerre de Guna. Nintunye irisi Janjoe, Jamana Kuntiki Noye, Général d'armée Assimié, Akala Selimi Nayoke. Mali ale école de Mounoumbe, Burkina, Niger, kata se Wolomasri taba munu fana be jamana saba togola, la sigidonso barakelaw ani farafin jamana wɛrɛw ni diɲɛ maa wɛrɛw minnu sɔnna ka taa a ka laseli in lamɛn olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Laseli in a ja a n'a kumakanw bɛɛ lajɛlen taara président yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ mɔgɔw fɛ k'a d'a ma, an bɛ se k'a d'aw ma cogo min na.